ka taa fo kan kɔnɔ ka fɛn bɛɛ kɛ an sɔrɔ sugu wallahi ok fama nye Maxime de wele ok y'a pas Maxime de wele ne n'a ko ka fɛn ayatu c'est l'heure voilà je suis président quoi on dit à bulbul bere de bora fajiri selin kɔfɛ 5h30 fo ka taa bila 5h40 kɔnɔna na an ye mankanw mɛn an yɛrɛ fɛ a kɛra an ka so fan ye donc dɔw de nana sɔrɔ auto gare fanfɛla na k'an ma k'an ka na ko so binna mɔgɔw kan bɔ ko n'an ma na k'a ma ɲi an nana o kɔnɔna na hukumu kɔnɔna na an bɔra an mɔgɔ dɔɔni an ye ɲɔgɔn ta an taara kan kɔnɔ ka taa ni commandant ye ɲɔgɔn ye an y'a ɲɛfɔ a ɲɛna k'an ka an poser coup bi na an ye sapeur fana alerté olu fana bɔ o fana y'o kelen de fɔ an ɲɛna an tora o hukumu kɔnɔna na fo aux environs de 6h 7h comme ça bon autorité nana fara an kan ni population gɛrɛfɛ mɔgɔw ni fɛnw bɛɛ nana dɛmɛ don an kɔrɔ an essayé ka mɔgɔw bɔ décombres kɔnɔna na ka fɛnw bɔ dɔw banana an ye suw ye ainsi de suite vraiment a kɛra makarikoba ye bi message laban min bɛ ne bolo sisan k'a fɔ vraiment hali bi an b'a ɲini faamaw fɛ u ka dɔ fara effort kan u ka doubler d'effort surtout le centre précisément ici on est délaissé insécurité bɛ yen et puis coupure fana bɛ yen coupure yɛrɛ fana filɛ nin ye o fana bɛ insécurité favoriser de tant qu'il y a l'obscurité dɔrɔn vraiment l'insécurité vraiment peut prendre une ampleur donc ala k'an kisi a ma quoi bi an filɛ ka na bi o ɲɔgɔn na kɔnɔna an bɛ dugawu don ala ka hinɛ bamamatɔw la. personnellement ne yɛrɛ terikɛ dɔw b'a la min a ka mɔgɔ caman tora a la ale yɛrɛ b'i koma na donc an y'a essayé ka gɛrɛ en tant que jeune an bɛ se ka dɛmɛ mun d'o ma donc an ma mɔgɔw y'a yira n na k'a fɔ dɛmɛ fanba ye min ye komi u bɛ kɛ mɔgɔ évacuer ka taa hôpital la donc joliko dɛsɛ bɛ yen nɔ victime bi hôpital la kosɛbɛ donc an fana k'an bɛ gɛrɛ hôpital la k'a lajɛ victime mago bɛ fɛn jumɛn de la fɔlɔ fɔlɔ an selen hôpital la an y'a ye k'a fɔ u y'a yira k'a fɔ ko victime mago bɛ joli de la kosɛbɛ en tant que leader communautaire an ko bon u ka an joli ta fɔlɔ donc an ye joli di en même temps sur le sang an bɛ se ka mɔgɔ minnu lasɔrɔ an y'u wele téléphone na an k'u ka na u kana joli di donc u nana joli di bon ne yɛrɛ kun ko n bɛ taa minnu bɛ joli di wa ɲɛmɔgɔ bɛ yen nɔ n'o ye Kanɛtawo ye a ko bon ko ne ka to ale kɛrɛfɛ yen nɔ pour coordonner avec lui o kɛra sababu ye ne yɛrɛ tora yen nɔ ka mɔgɔw wele mɔgɔw ka na ni mɔgɔ minnu nana fana k'u orienter pour que joli bɛ se ka di cogo min na ka dɛmɛ don an ka blessés ye.